la ka di kuran na tile o tile jamanadenw ma min kunnafoniw kɛra ni nisɔndiya ye mɔgɔ caaman fɛ nka maa caaman wɛrɛw fana y'u ka jɔrɔna yira ninnu de bena kɛ aw ka bi tarata malikura kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan mali farafinagun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a y'aw bisimila an balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Bambara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka malikura kunnafoniw filɛ nin ye a san 3 ye Rusila jamana ye kɛlɛ bin Ukraine jamana kan o kama États-Unis jamanatigi Donald Trump ko kunu a ka laseliw senfɛ k'a fɔ ko u bena kumaɲɔgɔnya jalatigɛli dɔw kɛ min bena kɛ ni kalata ye duniya keleyatɔnba Nations Unies jabala la cogo min na k'u be se ka fɛɛrɛ telimanw sɔrɔ Ukraine jamana ka kɛlɛ u be se ka dala faga cogo min na ko k'a sɔrɔ u ma jalakilikan fosi ta ka taa Moscou ma VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw lase Amerika wote minnu kɛra jamakulu ka lajɛba la ani lakanatɔnba la olu b'a jira ko falenba min kɛra Ameriki politiki la ni Donald Trump nali ye Maison Blanche la. Tɛnɛndo sɔgɔma Ukraine n'a ka Europe o jɛɲɔgɔn ye ɲinini fɔlɔ min labɛn o dabɔra lajɛba na ni wote 93 ye 18 ma sɔn ani 65 tɔkɛbaliya jamana 193 la. A dɛmɛbagaw ka ɲɛta hali n'a y'a sɔrɔ Ukraine ye dɛmɛbaga caman bɔnɛ u la i n'a fɔ Donald Trump ka Ameriki min ye wote kɛ ka ban ka fara Belarus, Mali, Nicaragua, Corée du Nord ani Hongrie kan nga Rusi fana n'a ka lasigiden Vasily Nebenzia y'o kofɔ ko Rusi kɛlɛli sɛbɛn dɔ. O bɛnkan nin b'a jira ko a kɔrɔtɛlen don ka kɛlɛ nin ban ɲina wa a be segin lajɛba ka ɲinini tɛmɛnenw kan cogo jɛlen na Rusi sɔrasiw ka bɔli teliya la Ukraine jamana na ani ka kɛlɛw dabila minnu ɲɛmɔgɔya tun be Rusi bolo a kɛlen ka Kiev n'a ka Europe jɛɲɔgɔn sɔsɔ Ameriki y'a yɛrɛ ka ɲɛɲini dɔ di jamakulu ma min be ɲɔgɔn sɔsɔ n'o b'a ɲini ka kɛ kɛlɛ nin ban teliya la ka sɔrɔ a ma fɔ Ukraine jamana ka danbɛn ma Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron bena kunnafoni laseli dɔ kɛ Europe gungana jamana ɲɛmɔgɔw ma a ka kumaɲɔgɔnya min donna ani jamanatigi Donald Trump cɛ ko ni kumaɲɔgɔnya kunnafonidi bena kɛ sini araba min dɔ bɛ tali kɛ fitinɛ min ni o bɛ ka bin Europe gungana kan ka fara Ukraine jamana o kɛlɛ kan Modibo Dambele Faransi jamana ɲɛmɔgɔ a sera Ameriki faamuyaso la ka lajɛrɛ dɔ kɛ minnu ni a laɲini tun ye ka dansigi Ukraine kɛlɛ o la. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump ale y'i sinsin k'a fɔ ko ale sago kɔni bɛnkan ka sɔrɔ yasa kɛlɛ be se ka ban ni kɛlɛ yɛrɛ be a san 3nan na. Trump a ye laseli kɛ ko o b'a yira k'a fɔ ko bɛnkan dɔ kan ka kɛ ni Ukraine ye u ka dugu jukɔrɔ nafolo olu kosɔn bɛnkan ni bolonɔbila kan ka k'a la dɔgɔkun wɛrɛ Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ka kuma la. Yɛrɛminɛba de bɛ nin fan fila bɛɛ la o kosɔn a ka kan an ka na yan sisan nka ne hakili la k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ Rusi jamana ka nafa la ka bɛnkan sɔrɔ ani ka to Rusi jamana marali o koɲaw kan ni ɲɛda kura ye o de kan ka kɛ nka ne hakili la u be fɛ ka bɛnkan kɛ n be se ka fili nka ne kɔni hakili la u be fɛ ka bɛnkan kɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale ka kuma kɔni piripirila tigɛra kosɛbɛ a ye Donald Trump u ka kuma dɔ yɔrɔ dɔw ladilan u ka ɲɔgɔn ye senfɛ bureau oval kɔnɔna la a kɛlen k'a fɔ ko farajɛla k'u bɛ Ukraine kɔkɔrɔma don ni dɛmɛ dɔ ye ne ka kuma koloma yɔrɔ min ye o ye an kan ka se ka fɛn dɔ de sɔrɔ mun b'a to a jate be se ka bɔ mun be se ka sɛgɛsɛgɛ ani ka lajɛ wa an kan ka da la k'a fɔ ko an kan ka garantiw surumani dɔw sɔrɔ wa anw labɛnnen do kan an da do o kuma de la Emmanuel Macron a ye weleweleda kɛ Ameriki jamana ye ko a ka i sɔ gɛrɛ farajɛ jamanaw la ni a ma ye ko kɛlɛ bɛ ban Ukraine hali n'a sɔrɔ hakililaw tɛ ɲɔgɔn ye fan bɛɛ ko yɛrɛ tagaboloya la Faransi jamana ɲɛmɔgɔ a ye laseli kɛ ko ale dalen do a la k'a fɔ ko sira bena sɔrɔ ni Donald Trump ye yasa ka dansigi ni kɛlɛ la Ukraine. An bena ni kunnafoniw ye hali bi Ameriki jamana kan yan février kalo lakodɔnnen do ka kɛ farafinw ka tarigu o don kɛrɛnkɛrɛnnen min be wele ngilɛkan na ko Black History Month ni kaloba in bɛ ɲɛnamaya Ameriki masayaso Maison Blanche fɛ jamanatigi Donald Trump fɛ ka fara o fɛnɛ kan fɛn min ye ɲɛnajɛ belebele o bɛ sigi sen kan Los Angeles mara la kunnafoni minnu tɔmɔna o ko kɔnɔ Genia ale bɛ o lase VOA tɔgɔ la Keyatu Tarawele ale y'a bayɛlɛma VOA Bambara tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw fɛ
Los Angeles, Californie marala Brent Burton be Kingdom Day ka san défilé kɛyɔrɔ la ka farafin ka tarigu lakaliliw kalo min be tasibila kɛ Martin Luther King jo sariya hakɛ lakɛɲɛkɛlɛkɛbaga ye. J.R. Burton, Los Angeles pompier baarakɛla kabini san 37 ni bi cɛ ye ta doni farafin ka fɛ tarigu mana bɔbaga ye. From the days of Sam Haskins, kabini Sam Haskins tile san 1992 la ka se George Bright ka waati ma san 1992 waati min la siya woloma daminɛna farafinw tun be baara kɛ caserne 2 dɔrɔn de kɔnɔna na an ye Los Angeles dugu farafin pompier ɲɛmɔgɔ 4 ye pompier ɲɛmɔgɔba 1 fɛnɛ Los Angeles mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲɛta caman kɛra an bɛ fɛ o sira dayɛlɛlen ka to yen. Keisha Garcia ne a ka denbaya be défilé kɛyɔrɔ la a ko ale ka galabudon sababu bɔra farafinw ka dɔnko jɔyɔrɔbaya la l'Amérique dɔnko ni a seko kɔnɔna la. Ne kɔrɔbayatɔ ma fosi ye nin na ne dɔgɔmani ne tun tɛ se ka dala k'a fɔ ko an tun bɛ se ka kɛ an ye min ye bi komi sisan an denw be akɛlakɛɲɛw ani faraɲɔgɔnkanw ye u bɛ se ka u sagona siraw taama. Ɲina farafinw ka tasibila kalo dara président Trump ka danatigɛliw kan ka dansigi kɛ foroba siraw la minnu bilala sen kan kun danfaratigɛ walew ka da siya ani kɛcogow kan lakɛɲɛliw kɛ. Trump ka fanga ye a yira k'a fɔ ko o siraw ye danfaratigɛbaw de ye ani danbelakariw. EID ka hakilina dɔw be a yira k'a fɔ ko bɛɛ kan ka lakɛɲɛ. Kɛnɛsigi senfɛ l'Amérique masayaso kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni farafinw ka tasibila kalo ye Donald Trump ye a fɔ ko ale ye a ka fanga sɔrɔ farafinw ka kalataliw ye ale ye salongo. Bi an bɛ tasibila farafin caman ye champion kɛlɛ masaw fasoden ɲumanyaw minnu ye jɔyɔrɔba fa an ka jamana ɲɛtaw la. Trump ye laseliw kɛ k'a fɔ ko farafinw ka tasibila kalo ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ye. An bɛ aw fɛ an ni aw bɛna jɛ ka baara kɛ an bɛna l'Amérique mafaliw kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka ye ɲɛkisɛ la. Anita Biggs ka sarankaninw senfɛ Los Angeles a ko farafinw ka tasibila kalo ka bon ka tɛmɛ politiki kan. An tɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka kumakanw ma an kan an bɛ a dɔn k'a fɔ an ka tariku kɔnɔ ka du n'a ka di an ye an bɛ tasibila nin kɛ san yɛrɛ kurukara kɔnɔna la an nisɔndiyalen de bɛ a kɛ février kalo nin na an b'an ka tariku don ba la. Kabini san 1976 la l'Amérique jamanakuntigi bɛɛ lajɛlen bɛ farafinw ka nin tasibila kalo nin ɲɛnamaya kɛ. An bɛ segin ka taa ni kunnafoniw ye farafinna an bɛ taa République démocratique du Congo o jamana kan ka kɛ ni fitinɛ ye min bɛ u ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ ka kɛ M23 ka finitigi jɛkuluw fɛ. Farafinna sanfɛyanfan n'o ye Afrique australe ye ani ka fara farafinna kɔrɔnfɛyanfan kan n'o bɛ wele ko Afrique de l'Est olu ye jamana ɲɛmɔgɔ 3 fara ɲɔgɔn kan n'o bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ 3 ye ka bɔ Kenya, Éthiopie ani Nigeria jamana ɲɛmɔgɔw cogo min na u bɛ se ka sugandili baara dɔw sigi sen kan walasa fitinɛ min ni u bɛ u ka jamana kɔnɔna la n'o ye Congo jamana ye u bɛ se ka dala faga ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labilala kunun tɛnɛn wula fɛ a yirala o senfɛ k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ hakilinaw ye o baaraw bɛna sigi sen kan ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ 3 fɛ cogo min na kɛlɛ bɛ se ka dala faga ni k'a ban pewu u ka jamana kɔnɔna la n'o ye République démocratique du Congo ye ka fara o kan ko gɛlɛyaw bɛ ka don baɲumankɛ tɔn siraw la ka taa ni sumanw ani dɛmɛfɛn caman ye minnu bɛ latɛmɛ ka taa n'a ye u ka pankurujigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Goma yɔrɔ min laminɛlen don M23 finitigiw fɛ n'u kɔkɔrɔma donnen don Rwanda jamana finitigiw fɛ ni o kɛlɛ bɛ sen na nin ye a kalo caman ye. Ka segin ka taa Mali jamana kɔnɔna la an bɛ taa jamana camancɛ fan fɛ Bayangara mara la kɛlɛ ɲɛbɔla minnu tun bolilen don ka taa u yɛrɛ ɲɛma dogo Bayangara sɛgɛsɛgɛli labanw y'a yira k'a fɔ ko a makofɔlenw minnu fanba bɛɛ lajɛlen tun bolila ka bɔ jamana camancɛ fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasa ani Mopti ni a lafɛ duguniw bɛɛ lajɛlen na ni makofɔlenw caman bɛɛ ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la Bayangara o mara la. Tijani Wedrago VOA tɔgɔ la ka bɔ Koro ale b'o kunnafoniw lase. Musolakaw ni sifilakaw de ka ca nin kɛlɛ ɲɛbɔla ninnu na minnu kɔ seginna ka na u faso la Bayangara i n'a fɔ Maladotal musolaka caman de bɛ yen minnu kun sigilen bɛ Paragondaga Mopti mara la u kɔ seginna ka na u faso la wa u m'u ka nisɔndiya u m'o dogo. U y'an bonya u y'an karama wa nin dɔrɔn y'an fa barisa mɔgɔw ka dugu bila u ka tila ka segin ka t'i nɔfɛ o ye bonya belebele ye. Ni kɛlɛ ɲɛbɔla ninnu ka segin yɛrɛ hakilina bɔra u ka jɛkulu min sigilen bɛ Bayangara n'an b'a fɔ ERAR équipe d'appui à la réconciliation olu de taamaɲɔgɔnyaw kɛ waati jan walasa ni maa kuma dogolen ninnu bɛ se ka segin ka na u faso la cogo min na. Ka fɔ u ye u ka kan ni lakana min ye u ka kan ni bonya min ye
o bɛɛ bɛ jangara kɔnɔ yan u bolo yan an ye ko min daminɛ bi a bɛ se ka don ba la cogo min na a bɛ se ka ɲɛ cogo min na a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a bɛ yira dɔw minnu ma na fɔlɔ a bɛ se ka kɛ misali ye olu ma n'u u b'a décider ka na ka da kan mɔgɔ fɔlɔ minnu nalen filɛ nin ye olu minɛ cogo de b'a yira dɔw la k'a fɔ ko kun bɛ nali la. Bo waati jan bɔ lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye maa caman kɔni wulila u sigiyɔrɔw la ne ka taa Mopti n'a maraw kɔnɔna na walasa u bɛ se ka kisi dangarewalew ɲɛsiraya kama. An bɛ waati min na minnu bɛ ka na Bayangara ani Bankasi jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka ca ni maa 1000 bɔɲɔgɔnko ye minnu kɔni kɔ seginna ka na u faso la. Min beltigi sanu sa min cakitama gila min jottaki Bayangara. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ. An kunbɛnna fana kabini an ma don Bayangara dugu kɔnɔna na. Sago Allah sago mo. An y'a dɔn fana k'a fɔ an ye bonya caman sɔrɔ ani dɛmɛ. An y'a dɔn fana k'a d'a kan ko nin y'an seginnen ye an faso la. An tun taara aw taara an nɔfɛ an sɔnna k'aw ka wele jaabi. N b'a dɔn fana k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen. Nka an kɔni na an n'an ka denbayaw bɛɛ lajɛlen. Fulaw ninnu nana anw cɛ ni baraji. Gouvernement ka jija bi kɛ cogo cogo min na dugu minnu bɛ kɛrɛfɛ kare dugu minnu bɛ kɛrɛfɛ i ka jija olu fana ka na de hala kana mɛn o de b'a diya. Jamana cakɛda minnu sigilen bɛ Bayangara ni o bɛ tali kɛ développement social ye olu fana kɛn bɛ ka girinkajɔw kɛ ka baɲumankɛtɔnw wele ɲa ani yɔrɔ wɛrɛ walasa u bɛ se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin ni maa kuma dogolen minnu seginna ka na u fasow la. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Nin bɛna an don an ka jɛmukan tako filanan na o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabarani so ani arajo fiɲɛsiraw kan aw kan bɛɛ sɔnni. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. Mali la farali bɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Choguel Maïga ka juin kalo o tile 5nan jɛkulu ni sɔrɔdasi minnu bɛ fanga na o de ye fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ o ka kuma fɔlen ni min kun ye k'a ka san 3 baara jate minɛ. Aw bɛ o kuma nin ɲɛfɔ cogo di? Aw bɛ faamuyali jumɛn kɛ a la? Aw fɛlaw ye jumɛn? Ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon a y'aw tulo sɔgɔ VOA Bambara la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. Ayiwa ne balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ kɔ dɛ. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila ni ye VOA Bambara ka malikura kunnafoniw ye min bɛ ka lase aw ma ka bɔ studio 53 na jɛmukan bɛ ka lase Mariam Tarawele fɛ. An bɛ to Mali jamana kɔnɔ baw sunkalo tɔ ye panko 1 ani ɲɛwawa ye min bɛna kɛ alisilamɛw fɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ diɲɛ silamɛ tɔw fɛ cogo min na. O kama Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛna lɛrɛ 19 ɲɔgɔn labila kuran na ka di jamanadenw ma. A ko ɲɛ kɔni kɛra nisɔndiyaba ye mɔgɔ caman fɛ nka caman wɛrɛ bɛ yen minnu fɛnɛ y'u ka jɔrɔna yira ka kɛ ni kurantigɛ banbali ye jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ wulila ka taa dɔw ka seereya ta o ko la an k'o lajɛ. Layidu min talen filɛ nin ye jamanadenw ye kuranko minisiri fɛ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko hakilina ɲuman don ko n'a bɔra sira fɛ ko baw salon maa caman kɔni ye sunkalo yɛrɛ kɛ degun kɔnɔna na. An kɔni y'a kuma mɛn komi an bɛ ka sunkalo de ɲɛfilɛ fɔlɔ n'u kɔni sera i y'a fɔ cogo min na n'u sera ka bɔ a sira fɛ o kɔni ka d'an ye parce que funtɛni barika ka bon sunkalo ka gɛlɛn sunkalo sun ka gɛlɛya ka na an ye kuran tɛ yen ka n'a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn dɛ, ne kuran kɔni tɛ yen k'i bɛ ka sun i sɛgɛnnen suntigɛ mana se i tɛ sumalen sɔrɔ ka min o kɔni ma nɔgɔn dɛ. U y'a fɔ cogo min n'u y'a bɔ a sira fɛ o ka d'an ye. Salon sunkalo yɛrɛ gɛlɛyara an bolo dɛ salon n'a mun sunna ni ɛri suntigɛ waati yɛrɛ kuran mun se ka tigɛ tɔ wa an mun gilasi den kelen san 40. An ye gilasi feerelaw de ye an balo de b'o la u y'a fɔ cogoya min na u k'a kɛ ten walasa kuran ka na suntigɛ kuma an fantanw ni bɛ se ka laɲinɛ. N'tɛ kuran mana faamaw ni na ɲinɛlen don dɛ an fantanw de ta ka gɛlɛn ani an wari ɲininaw anw ta de ka gɛlɛn an balo de b'a la. Maa dɔw fɛnɛ ka yeta la ko gouvernement bɛ ka fɛɛrɛ sale minnu sigi sen kan yaasa maaw ka se ka kuran sɔrɔ ni sunkalo in kɔnɔ k'u ka laɲini de ye o fɛɛrɛw fɛnɛ ni ka to senna koda ye. A ko k'u bɛna k'a ye waati ɛri 19 de d'a ma. O t'an anranger parce que tile bɔ in na vraiment o t'an anranger u k'a d'a ma kuliya dɔrɔn a kana tigɛ dɔrɔn o de kɛra o y'an nikanko ye. Mais i kɔni b'a dɔn ko problème bɛ kuranko kɔni. Ala an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a nɔgɔya.
fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min talen filɛ nin ye ɲɛmaaw fɛ kuranko la ni sunkalo in kɔnɔ ni k'a tɔgɔ da ko plan unique n'o ye ka kuran di maaw ma lɛri 19 kɔnɔna na min ye EDMSA o ɲɛmaa ye Abdoulaye Djibril Diallo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko baarabaw bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔna na yaasa ɲina maaw ka se ka sunkalo kɛ lafiya kɔnɔna na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ to Mali jamana kɔnɔna la bawo ni kunɲɔgɔn laban in na Mali minisiri ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Choguel Kogala Maïga ye bɔra ka laseli dɔ kɛ a ka kulu jabala la n'o ye M5 RFP a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye bolodi ɲɔgɔnma baara siraw ye k'o bɛɛ lajɛlen juru tun tigɛra a ka kulu n'o ye M5 RFP ani Mali fanga ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa an ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u koɲɛ la bi VOA ye wele bila Alexis Kalanbiri ma kunnafoni sɛnsɛnna don kunnafoni di cakɛda so min bɛ wele ko Mali Tribu ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo nin waati in na nɛgɛjuru sira kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi Alexis i n'u la. An b'a n'u la. Ayiwa bisimila ka kɛɲɛ ni fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Dr Choguel Kogala Maïga ka sibiridon laseli ye e ye mun tɔmɔ a ka kumaw kɔnɔ. Ayiwa bamananw ko kuma ye fɛn caman ye jɔnni b'a fɔ a fɔra waati jumɛn a fɔra mun na a fɔra min a fɔra kun jumɛn na nin bɛɛ de b'a to mɔgɔw bɛ se ka kuma don ba la wali u sɔnni sigi a kan ayiwa Choguel kun dɔnnen don n'a ta ye a donnen gouvernement la da yɛlɛmana a bɔra a dɔnna ni tuguni kelen ye a seginna k'o bila a nɔ na. A ye min fɔ maa tɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ t'a la nka yala ale tun y'a fɔ ba ye wa o ye maa caman ka ɲininkali n'a kɛra cogo o cogo min don a kan ka fɔ. Ayiwa kabiri Dr Choguel Kogala Maïga ye fanga bila novembre kalo tɛmɛlen a tun tununna pewu ka bɔ kumaɲɔgɔnya siraw kan radio fiɲɛ siraw ni bɔlɔlɔ sira kan e bolo mun kosɔn a seginna ka na ka kuma k'a ko kura ye sibiridon. Fɛn fila don a fɔlɔ o ye k'a fɔ a y'a f'i ye a ma f'i ye bɛɛ b'a dɔn ko ŋaniya b'a la o ŋaniya ye min ye o ye k'a fɔ a hamina don ka kɛ dɔnɔla jamana ɲɛmɔgɔ ye ayiwa o kosɔn a tɛ se ka to ɲini ka k'a kɔ fɔ a ka kuma fɔ a ka to k'i bɔ k'i yɛrɛ jira mɔgɔw la a ko ka to mɔgɔw kɔnɔ walasa n'a waati sera mɔgɔw kana se ka ɲin'a kɔ mɔgɔw ka se k'a fɔ don dɔ la a ye nin kɛ don dɔ la a ye nin fɔ jamana ko la wali tuma min na a ka gɛlɛn a sera k'a ka tiɲɛ fɔ. Ayiwa ka kɛ ni a ka nin laseli ye min kɛra ni kɔrɔmatigɛli ni jalakilikanw ye ka taa Mali jamana fanga ma Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna la i bɛ se k'a fɔ an ye maaw ye a kunnafoni kunbɛn cogo di bawo an y'a ye mɔgɔ caman kumakanw yɛlɛnnen don a ko la. N'i ye a jate minɛ dɔw ko a ka ɲi a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na dɔw ko tiɲɛ don a ye tiɲɛ fɔ dɔw ko a man ɲi a da kɔnɔ. Ayiwa minnu ye farancɛla fanga ka mɔgɔw ye olu kɔni ye a kunbɛn ni kumakolon caman ye nka bɛɛ kɔni ye a jateminɛ ani dɔw kabara dɔw nisɔndiyara dɔw dimina nin bɛɛ yera a la nka maa si tɛ se k'a fɔ ko a y'i to i dakolon ma. Ayiwa fɛn min ye jamana fanga yɛrɛ ye kabiri Choguel Kogala Maïga bɔra ka laseli kɛ olu ye mun fɔ yala u ye kumakan labila a ko la wa? A kɔni olu ma fɛn fɔ fɔlɔ o yɛrɛ de balilen don bɛɛ la ka tugu an kun sigilen an y'a ye n taara ni a bɔra kalama parti fitinin dɔ bɛ yen min tɔgɔ ko PRDM ni a ɲɛmɔgɔ kun tununnen don waati la Nadi Togo la o kun bɔra de ko u bɛ journaliste wele taara minɛ o yɔrɔ la ayiwa bɛɛ kun sigilen don kabini a laseli kɛra ko a bɛna kuma bɛɛ kun ɲɛna k'a tɛna se ka kɛ nka u y'a to yen a y'a kɛ a y'a dasago fɔ a kɛra i b'a fɔ ko ma kɛ bɛɛ o de kabako bɛ bɛɛ la ani bɛɛ sigilen ka lajɛ a bɛna dan ta wa wali ko bɛna bɔ a la de.
ni diyara ye an ka foli bi ye kosɛbɛ dantɛ foli min na k'a da tulo ka fɔ nin tun ye Alexis Kalambiri ale kumakan ye kunnafoni sɛnsɛnna don ka bɔ Bamakɔ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka jabɔlaw ka fɛrɛkɛnɛba min bɛ sigi san o san ni a bɛ wele ko FESPACO o daminɛna ko kura kabiri sibiri tɛmɛlen u ka jamana kɔnɔna la Mali ja caman yera ɲinanta kɛnɛ kan jabɔla min bɛ wele ko Fuseni Mayiga ale ye jakura dɔ yira min bɛ wele ko Fatɔw VOA Banbara tɔgɔla Kader Tarawele wulila ka se a ma a y'a ka hakilinaw di a kan ni ka fara Mali ka seko ni dɔnko minisiri fo ka se maa wɛrɛw ma an ka ɲɛmada o fɛnɛ fɛ. À travers leurs œuvres, ils se font l'écho des perceptions collectives. FESPACO o tako mugani kɔnɔntɔnna kuru karini kɔ ja kanubagaw olu kɔni o ye jabo sarata. Pour le commun des mortels, l'artiste s'est enfui. Mali ka ja fɔlɔ min filila fiɲɛ fɛ o ye Fatɔw ye min labɛnna ka bɔ Fuseni Mayiga fɛ. La culture s'est démontrée à maintes reprises comme un puissant moteur de la croissance économique. Nin filime nin bi Fatɔ naani ka nɔfɛ taama le maana walasa ka laadako dɔnko ni seko siratigɛw sɔrɔ yira anw na. Fuseni Mayiga nin ja nin labɛnbaga bɛ o ɲɛfɔ. An ye nin ja bɔ ka yira mɔgɔw la ko seko ni dɔnko tɛ tulonkɛ dɔrɔn ye. Seko ni dɔnko ye fɛn ye bi min bɛ se ka jamana lataaɲɛ. Seko ni dɔnko ye fɛn ye min bɛ se ka baaraw caman nati jamana kɔnɔ. Nka mun de ye fatɔya taamasiyɛn ye nin ja in kɔnɔ? Artisiw jatenen don i b'a fɔ fatɔ mais o t'a yira k'a fɔ min kumana kɔnɔ ko olu bɛɛ ye fatɔ ye. N kɔni b'a dɔn naani b'a kɔnɔ olu ye fatɔ yɛrɛ yɛrɛw ye mais fatɔ min don fatɔ min bɛ jamanaw ladi fatɔ min bɛ bilasiralikanw di fatɔ min bɛ sinsin baaraw kɛ min bɛ se ka to an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Nin ja in kɔnɔ Mali ka laadalako ɲɛmɔgɔ dɔw ye o ka hakilinataw di laadakow nafa kan i n'a fɔ minisiri min bɛ dɔnkow ni sekow kunna Mamu Dafe. An b'a dɔn Mali ye sinima jamana de ye an b'a dɔn Mali ye Cheikh Umar Sisoko ka Mali de ye Mali ye sinima bɔla caman ye u ye baarabaw kɛ fɛn fɛn bɛ art seko ni dɔnko kɔnɔ ni fɛn ɲuman don n'a bɛ se ka jamana taaɲɛ n'a bɛ se ka kɛ yelen ye jamana kɔnɔ an y'u bɛɛ de ye Fuseni Mayiga ka sinima in na bi donc o b'a yira k'a fɔ sinima ye koba ye. Naloma naani ninnu ka maanaw ani dɔnnikɛlaw ka ɲɛfɔliw u b'a yira an na ko dɔnko ani seko u bɛ yiriwali daminɛ ani a laban de la i n'a fɔ ja kanubaga Mori Ture ye o fɔ cogo min na. Dɔnko ni seko la nin ye kalanko de ye film in kan a ja yɛrɛ kan ka bɔ Mali yɔrɔ bɛɛ la pour que denmisɛnnin min bɛ sisan o ka fɛn faamu Mali dɔnko ni seko la an y'a président fɔlɔ ye décision kura minnu ta pour que Mali seko ni dɔnko ka cari yɔrɔ bɛɛ an y'a ye sisan président fɔlɔ Modibo Keita n'o bɔra yen Musa Tarawele fɛn caman bɛ fɔ o kan mais an y'a ye o miiriya dɔnko ni seko kan ni Mali tɔgɔ bɛ jamana caman na fɛn caman na kɔnɔ dɔnkilifɔlaw fototalaw sinimabɔlaw jabɔlaw an bɛ se k'a fɔ fana ni ko o bɔla président fila ninnu la. Hakilina jigira Fuseni Mayiga ka ja min ye Fatɔw ye ale bɛ ɲɔgɔn dan na FESPACO kɛnɛ kan catégorie min ye long métrage documentaire ye nin tun ye Kader Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lajɛ. Senatɔlɔntanko kun kan CAN U17 farafina cɛmaninw minnu si ma tɛmɛ san 17 kan olu ka ɲina san 2025 ɲɔgɔndan bɛ taa Maroc o labɛn hukumu kɔnɔ badenya ɲɔgɔndan 2 Bamakɔ Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen Mali bina kanankolo Burkina Faso ɲɛkɔrɔ celu 2 filanan tanakunu ntɛnɛn février kalo tile mɔni 4 filani bi de kɛra celu kelen fan 2 bɛ fɛ Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Adama Jɛfila Jalo y'a yira ko faamuyali sɔrɔla an ka lamɛn. Absarama déjà match de préparation de do en tout nana pour que ga gagner follow après ka impression ɲanama kɛ donc a match gɛlɛyara parce que entraîneur min bɛ en face a ye fɛn dɔ bila en place voilà donc o bɛ ɲa ma parce que mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ballon ka di malien denmisɛnninw an bɛ se ballon tan na donc an équipe dɔw bɛ bɛn minnu bɛ sɔn ka ni jeunesse kɛ donc aujourd'hui essayer de les déjouer a bɛ ɲa ma a match bɛ fisaya équipe fila bɛɛ ma fɛnɛ ne tɛ focaliser résultat kan kosɛbɛ ni match ninnu na déjà continue de ka gɛlɛn ne ma donc a continue na fɛn caman bɛ yen minnu ma ɲa
et ne kan olu corriger donc fɛnɛ bɛ minnu ɲana déjà an joueur kuraw caman lajɛ nin m'an permettre ka joueur dɔw ka capacité dɔn n'u bɛ se ka fɛn dɔ kɛ kan na ou bien n'u tɛ se ka fɛn dɔ kɛ donc résultat c'est vrai n'i bɛ jouer i ka public ɲɛkɔrɔ i kan ka gagner parce que nous on est le Malien est très exigeant à ce niveau mais après c'est le football des jeunes aussi quoi. On reste dans le cadre de la préparation. Malien cayara bi dɛ. Mbufo ballon ka du wa équipe nationale ka du bɛɛ b'o dɔn Mali la donc n'a fɔra an bɛ jeu fan o fan jama bɛ bɔ donc Mbufo on va continuer à le soutenir et Inch'Allah on fera tout dans la zone de la rendre fier. Burkina Faso forobaton degeli karamɔgɔ Oscar Baro Yaira ko badenya ɲɔgɔndan ninnu fila b'a kunbɔ an ka lamɛn. Ni jeune tacogo filɛ i b'a ye a ka kan Mali tun ka bi don bi fɔlɔ komi n'u y'a don cogo min na donc n bɛ se ka min fɔ o la kelen ni kelen a bɛ jeune togoya yɛrɛ yira kosɛbɛ k'i nalontan nin diyara équipe y'a ni yɔrɔ taara denmisɛnnin dɔw bɛ olu touchera match fɔlɔ la o touchera dɔɔni m'o joué ni match nin na et puis tuguni voilà denmisɛnnin olu o caman siɲɛ fɔlɔ le ye ka se ka nin match ninnu dɔw joué parce que a intensité fana o dɔw ma deli a la et puis an y'a yira o la que bon an nana an bɛ fɛn min yalara a bɛ komi an ye dɔ y'a kɔnɔ donc a ka kan an ka chance di kelen kelen bɛɛ ma bɛɛ k'a lɔyɔrɔ yira pour que n'an bɛ taara nin kan nin na an kana se ka fili hali n'an kan bɛ fili a kana kɛ filiba ye pour que an ka se ka taa ni minnu ye minnu ka kan ka taa an ka taa n'olu ye match fila ninnu farani kan ne fɛ an y'an fɛ ta sɔrɔ an tun bɛ min yalara an y'o ye match ninnu kɛra fɛn ɲɛnamaya n'u ma parce que a kɛra an sera k'an ka joueurs bɛɛ ye k'o kelen kelen bɛɛ togo faamuya k'a lɔn min bɛ niveau min na an sera k'o bɛɛ fɔlɔ ye alors o tɛmɛnen kɔfɛ a b'an ka balimaya sindi hali bi an ni Mali cɛ parce que an bɛɛ ye kelen ye. Mali ni Burkina Faso jamana ninnu fila bɛna ye CAN U17 kɛnɛ kan Marokokaw fɛ yen VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw aw y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw la min labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Bɛ a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. Mali la farali bɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Choguel Maïga ka juin kalo o tile 5nan jɛkulu ni sɔrɔdasi minnu bɛ fanga na o de ye fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ o ka kuma fɔlen ni min kun ye k'a ka san 3 baara jate minɛ aw bɛ o kuma nin ɲɛfɔ cogo di aw bɛ faamuyali jumɛn kɛ a la aw fɛlaw ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon a y'aw tulo sɔgɔ VOA Bambara la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa ne balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ aw kɔ dɛ.